abu denga bi jigi azara wali waka abu denga wali waka bani la bala wali waka sida buja imadunga samuni jigla mo imadunga exigi aborola nabi ngoni bodu itarige sigila nabi ngoni bodu Sirima sigila nabi ngoni bodu ejegele buwe imadunga abude azala jebetane azala jebetane frazi dala jebetane ameriki dala jebetane agabona la jebetane ajwena la jebetane abude kunama imadunga emalinya nojila mo emangoni ngane atrima nabi ngoni boyo Sobatrawle kumuro bedila kuna kende dila manusa yamra kuna kende yamrala mabani nakano wala bulo ala namo ni bina ba ama belagi mudadamahi samuna mudadamahi ajabara mudadamahi jaduruni mudadamahi Jadoya mudadamahi suwajatira mudadala do etebida ingakanye lali kuloga o sumuna sumuna eso wagi jano kala no niya kono eso wadrawle ala yizo na vlola na vlo gote ne bulu ika mobile wushi gote ika bolo wushi gote boy dimu to suguru gote sabala do la kala na ka bose ngane sigero bene du gulo ngaba marise kuno yiji jando kala ne mono la subadra ore enya ta masala jeli gajula da ko yiri tigi wole ganne dozo nene bemi kubanga la fro bemi ko ni wa ibaro sabri manyo so wadra ore e bi mi mu na amni de je ma to ko le e bana de aduru fa yoro ore sana yoro kan eza wona bari gada hela ki imlani de wole tayro de ngoni fa ko no ni no fa se de bemi la sa se ne mo la ja te se to la ko de le ta me ya te dra ba so mula ga ngoni wala fi ma do ni vonye ne ko ma te drula aw da zugo an ko ni ko ngoni fora ko sabu nango atambulo ani gwende ka kwandala sonya nyini de na bitigi ta ka fere mo mo de bita bitigi kono de ka ta kalandeu ne manju ne ti duya ni ma fedoro femi na bi duya de ni mo ma be femi ga bi duya de suno ka bi ala enda ma de ka dozo duya ka dozo kan duya dozo be ne ti dai fo dozo ko fe ni dozo shemi na ka ne ma ne ti sigi ka fa ne be jo ka fa bi ja hal ni turku ka bi ja parce ne kono ma nde dozo mo so fe ni de mo so kan duya ti ro e donc ni yala la dozo ko ni hakki doni mama be ane ni fajira wala fana gara sinema mi ami ni wodi fanyo de le di ya mo de ma ko sewuba kulugoro dozo ya ja dono tondo ni mauti
n'i y'a ye Kulukɔrɔ ko ma wuli a ka bon ne ma ko tɛ a kɔrɔ nana tɛ komi u bɛ sanu dɔ di ne ma ka tɛmɛ donso tɔw kan dɛ n'o bɔra yen Kulukɔrɔ ma kɛ diɲɛ fɛn o fɛn ye anw de ye Kulukɔrɔka ye parce que anw ye Kulukɔrɔ région mɔgɔ de ye o diya ne ye ne nana ko ka ne ka nkɔnifɔ sababu d'i ma n'i sera k'i taama ka na n ka so sababu tɛ n kɔnɔ dɛ mɛ n bɛ sababu tigi yɔrɔ o yɔrɔ dɔn ni n tɛ se min na dɔrɔn n b'o yɔrɔ yir'i la i miiri bɛ sababu min na nkɔnifɔ la n'i nana hali n'i ma se n b'a tigi yɔrɔ dɔn n b'a yira i la ne ma jugu n'i fa tora ne ka taa tɔ bɔ e ma foyi kɛ o i kɛra ala jugu de ye mɛ n'i y'a tɔ di maa wɛrɛ ma kɔntɔ wɛrɛ ma k'i fara k'a ka kɔn basi i ye ala de dɛmɛ a ka baara la kuma min bɛ ne fɛ o de ye nin mɛ nkɔnifɔ kalandenw ka taama a yɛrɛ ma kɔni d'aw bolo n'e t'a fɔ karamɔgɔ ma k'i ni ɲankuma karamɔgɔ nin ko bɛ ne la aw fana dɛsɛlen b'o la sinon ne nana n ka minɛn jigin $38,000 de tɛmɛ ne kun ka o jigi sɔgɔmada fɛ n nana wulada fɛ sɔgɔmada fɛ ne tɛmɛna ka taa Samoni ba ka sugu wɔrɔ la o don u ye tura minɛ k'a di ne ma ka tila ko n ka tura in fili k'a bila a kɔrɔkɛ n ye tura fili k'a bila u ye dɔnkili da ne ye ko ne ka taa n'o ye n'i y'o k'aw la sa a b'a jigida tura kan ka bɔ tarata don la ka na bila san na ne ni mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn o sigilen bɛ yan ne bɛ ka kisi ni ɲɔgɔn ko jamakulu don min t'i fara ne kan kan o t'i bɔ a la ni n wulila sa i b'a ye nkɔnifɔla kɔrɔbaw de y'a di ne ma nɔnɔ ne n'a ma wolo dɛ anw ka dugu dɔ yɛrɛ donso ŋɔni tɛ yen ne ye ŋɔni si dɔ Bamakɔ yan mɛ ni diɲɛ mɔgɔ ɲumanw de ɲini k'olu kɛ n ta ye donc a ye saya ka yaala mɔgɔw da la an mago bɛ sababu min na a k'olu ɲini sinon ɲɛ bɛ ŋɔnifɔ kɛnɛ na i bɛ caman deli a ko k'i sɔn o tɛ se k'i sɔn dɛ ala sago i sago hakɛto bɛ nin ka se la ma a t'a donsow kɔ a diyara n ye n'i taara dɔrɔn ne b'i sɔn wala ye I'm gonna do it.